Biye jumai juin kalo kile mugan ani duru samba flani mugan ani kile aw munu ban filɛ sanga ana ka wagati an ka bololo kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw kun sigilen bɛ ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni ye o watu siri aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni yanfoyilakaw olu ka dugu o kɔnɔna ye dugu fila olu kɔni karila ɲɔgɔnna yanfoyilakaw fɛ yen nɔ min ni a kɛra juin kalo tile 23 san 2021 o dugu tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Siranjunba ka taa se komisara ma komisara ni Siranjunba olu bɛ jalɔn o sigida la ni dugu fila in bɛɛ bɛ yanfoyila o lamini na dugulamaw ka fɔla sa ko ni dugu fila ninnu karila ɲɔgɔnna kun mina k'a sabu de ye dugukolo ko mankan ye ni dugu fila in bɛ ɲɔgɔnna kabini san 2018 u ka fɔla tuguni sa ka fɔ ko maa 5 kɔni bɔnɛna ani na maa caman fana olu jogina. Bankumana sigida dɔgɔtɔrɔso olu kɔni ye bolimafɛn sen 4 min ni a bɛ banabagatɔw ta teliyala ni ka taa n'u ye lapitaniso la n'an b'ale wele nanzarakan na ko ambulance juin kalo tile 20 tɛmɛnen Manden duguden 2 olu de kɔni kɛra sababu ye ni ka ni bolimafɛn k'a di ni dugulamaw ma ni o de ye filani fila ye n'o ye Lasana ani Lanseni Kɔnɛ ye u kɔni fila bɛ parti yɛlɛma o de la dugulamaw olu kɔni ye u ka nisɔndiya ni ka o yira kosɛbɛ ka sababuya kɛ ni bolimafɛn a bɛna kɛ lafiya ye olu kɔni ma. Ni wagati na Alimustarata ale bɛ Gawo mara o la sa a yirala k'a fɔ ko bagan kɔni tɛ ka ye a sugu kɔnɔna la bagan min yɛrɛ ni ale kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ ba ale bɛ ka feere ni wagati na Alimustarata o sugu kɔnɔna la sefa wari 9,000 ka taa se sefa wari 10,000 ma fɛn min ye saga ye sa o kɔni bɛ ka feere sefa wari 12,000 ka taa se sefa wari 14,000 ma maaw dɔw ka fɔla sa ko n'i y'a ye ko bagan kɔni sɔngɔ gɛlɛyara k'a sababu bɔra bagan dumuni ko o la o fana bɔrɔ ni o ye kilo 40 ye o kun bɛ feere sefa wari 1,900 na nka ni wagati na a bɛ ka feere sefa wari 2,000 o de la o de kɛra sababu ye sa ni ka ni bagan ninnu ka a sɔngɔ gɛlɛya bagan feerelaw yɛrɛ sa ni o ye boucher ye olu kɔni fana tɛ ka bagan yɛrɛ sɔrɔ ni k'a feere bilen. An bɛ se ka fɔ ko tare minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jagoko kɔɲɔw ma ale minisiri ani siman feerelaw an'u sigira ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya siman ko gɛlɛya o kan a yirala k'a fɔ siman feerelaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna cakɛyɔrɔ min ni ale bɛ siman ni ka o dilan olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ na siman tɔni ni k'a di 17,000 ani 500 o la ni kuma in fɔra an ka minisiri ale ka bɔlɔlɔkan na o la ni siman dilanyɔrɔ maaw olu y'a di ni nafolo kofɔlen na sa maa minnu fana bɛ yen n'olu b'a feere olu fana bɛ na a di sefa wari 19,000 na a kɔni baaraw bɛɛ bɛ daminɛ bi jumadon in na juin kalo tile 25 san 2021 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko siman tɔni yɛrɛ kɔnɔ ale tun bɛ ka feere sefa wari 20,000 de la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Israɛlikaw olu fɛ yen nɔ bi juma juin kalo tile 25 san 2021 u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nɔ datuguli o kɔni bɛna wajibiya u ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu datugulen don k'a sababuya kɛ coronavirus bana ale ye ta bɛ ka caya u ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus boloci baaraw bɛ sen na u ka jamana o kɔnɔna la nka u ka jamana maa tilancɛ olu de kɔni ye boloci ni ka o kɛ. An bɛ taa Etats-Unis-kaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka dugu bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Miami u ka so jamajanba dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele nanzarakan na ko immeuble ale de kɔni ye i da duguma a binnen wagati min na sa maa 100 ani maa 2 olu kɔni sera ka ye nka maa 99 ni wagati in na olu kɔni si o ma ye. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ aw tulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de ni k'a da aw kɛɲɛna bɛɛ lajɛlen tulo kan n'ala man ka joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don wɛrɛ inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma.